yira k'a fɔ nin waati in ka donc nord la o ye wele ka min kɛ k'a fɔ fɛn o fɛn ka donc ni o ye fanga yɔrɔw dagalen o ye ko maaw ka bɔ o yɔrɔw la o kɔrɔ bɛ y'a ye o labɛnlen don ka tiɲɛniw boloda ye maaw ka bɔ yen nɔ ka taa min mɔgɔw bɛ taa min olu bɛna mun de kɛ hakilina sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ la tiɲɛni façon jumɛn de bolodalen d'u bolo k'a kɛ communiqué in kɛlen bi a tile 3 in ka tɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ depuis sɔgɔmada in na o donna burɛm fɛ o y'a ɲini ka olu ka tɛ donc minɛ jagoya la donc ni waati min n bi kuma nin fɛ bi marifaw bi cira avion bi san fɛ kabakolo la bi n ka tɛ burɛm waati in kɔnɔna na o kɛlen ka dankari caman kɛ bamaciw la ko in bɛɛ nana mun na depuis bɛɛ de minɛna ka tɛ mankan wulila olu bɛ fɛ bi ka fanga de ta jagoya k'a yira k'a fɔ ministre min bɛna taa a tɛna bɛn o ma ka tɛ yɔrɔ min bi n'o ye administration ka bɛn yɔrɔw ye ka tɛ donc o bɛ fɛ k'o minɛ ka donc pour que ka k'o ta ye o b'o kɛlɛ de la kɔrɔnfɛla in na yen nɔ yala kulu caman de bɛ yen nɔ wa n'olu de kɛlen bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka Mali foroba fanga kɛlɛ wa sabula bi sɔgɔmada ta o kɛra Bamanci marifatigi dan karila bato la minnu na olu ko k'olu ye jatigɛ wale mɔgɔw ye ni fila ni ɲɔgɔn cɛ yala danfara bɛ yen wa danfara ba tɛ yen ka tɛ donc a kɛlen cogo min ka tɛ bɛɛ jɔyɔrɔ dɔ de dilen di bɛɛ ma kɛlɛ in bolo kɔnɔna na bi n'i ye jateminɛ kɛ an ka MNLA maakɔrɔw ka tɛ olu yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ sema in ka tɛ bi terrorisiw ka donc olu nalen don ag ka mɔgɔw ka donc ani tɔw ka donc kunfa ka mɔgɔ olu bɛɛ de faralen bɛ kulu kelen na bi o bɛ ɲɔgɔn yew kɛ a kɛlen fɔ théâtre joué ka tɛ bɛɛ ka rôle dilen di ma donc bi et puis bɛɛ de ma bi o bolo gɛlɛya nana ka kɛ ka tɛ o ye Tɔnbukutu minɛ ka gɛlɛya kɛ dumunifɛnw kana don ni ye kalo kelen ye bi k'a daminɛ ka tɛ donc Mauritanie ka se Algérie dumunifɛnw tɛ don na bateau de bɛ kɛ sababu ye aussi ka na ni ka donc minɛnw ye ka tɛ ka nana ye Tɔnbukutu fanfɛ yɔrɔ na donc fɛn bɛ kɛ ka bateau yɛrɛ ka tɛ k'o gosi ka tɛ donc maa min sara a la ka tɛ donc a caya la mais o bɛ mun de yira la hakilina min b'o kɔnɔna na k'a fɔ ko bi ko MINUSMA de bɛna ta ka bɔ yen ka tɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ la ninnu bɛɛ k'a fɔ ko minɛnw de bɛna ta k'a di armée ma armée ka sigiyɔrɔ sɔrɔ armée ka kɛ ɲɛmaa ye ka tɛ o yɔrɔnin na ka tɛ o bannen b'o de ko la donc o de la u y'o bɛɛ hakilina fa min kɛra ka o an ka rebelle min yɛrɛ taara ka don armée kɔnɔ a maaw ka tɛ donc olu de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'olu bɛ na ni maa ye ka tɛ ko kasoladenw de b'o bolo o ye sira dayɛlɛ ka don kɔnɔna na o donnen de o ye mugujigi fili donc armée wulila ka tɛ ka station contrôler bi ka tɛ a b'a bolo cogo baaraw bɛ kɛ la hakilisigi kɔnɔ sisan n'i y'a faamuya nin ye fitinɛ de daminɛnen ye sisan kɔrɔn fɛ non a tɛ da nin ma ka tɛ donc min don sisan bi bɛɛ b'i jɔyɔrɔ de ɲini na parce que kɛlɛ in ka dun kosɛbɛ Mali aussi ka labɛnnen don a kama bi teriw b'an na min bɛ se k'an dɛmɛ kɛlɛ in ka kɛ min sera min na ka tɛ ko bɛ kɛ ten mais Malifa tɛ se k'a bɛɛ ban mais ni yiri turula ka kɛ yɔrɔ dɔ la fo ka tigɛ dɔɔnin n'o kɛra ka tɛ donc fanga bɛ min fɛ an bɛ sigi an bɛ kuma mais waati in kɔnɔna na sigi ka kuma tɛ se ka fɔ parce que min don fanga yira de bɛ o tuma faso jamakulu minnu b'a yɔrɔw kɔnɔna na olu ka mun de bɛna kɛ olu ye gouvernement ka tɛ donc aussi fɛn bɛɛ kɛla ka population ko ka turu ka bɔ yen k'o to ɲɔgɔn na donc o baara min bɛ kɛla hakilisigi de bɛ kan ka kɛ parce que armée man kan k'a ka jamanadenw fa mais tiɲɛni barika de bɛna bonya parce que nin ye san 10 ye o sigilen don jɛkulu bɛ farala ɲɔgɔn kan donc a jama cayala nafolo b'o bolo o sera ka maa caman don o fɛ ni y'a f'i ye maa min fara ni y'a fɔ ka tɛ donc a bɛ mɔgɔ kunkolo kan tɛ donc o si d'a ma